An balima kunnafoni cakɛlaw bɔlɔlɔ matrafabaw n'o ye internet ye aw ni ɲantuma aw bisimila maliweb.net ka don lɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ ka bi ye araba ye jamanaw min ye utukalo ye ale ye tile 3 sɔrɔ san 2022 min y'a ka kunnafoni sɛbɛnw ye gafe minnu bɛ yen ni u bɛ sɛbɛn ayiwa an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw anw fana y'a kanu ka se ka ye kɛnɛ in ka waati ni sugandi walasa ka se ka gafe ninnu kɔnɔkumaw lakale bamanankan na walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na an sigira kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamako yan nɔ ani Segu Dakagun kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana b'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ ka limanaw ka jira k'a fɔ min ye gafew ye olu bɛ yan nɔ le canard déchaîné ale b'an bolo kɔrɔ min ye l'essor ye ale bɛ yan nɔ le pélican ale bɛ yan fana Nouvel Horizon le soir de Bamako ani l'indépendant limanaw ni ye kunnafoni sɛbɛnw ye an bɛna minnu lakali aw ye sisan a la bakurunbaw la kunnafoni sɛbɛn ninnu le canard déchaîné ale ko a ka daɲɛ fɔlɔ la ko an ka douane n'o ye finitigi minnu bɛ yen ni olu de jɔlen don sɔrɔ bɛ se ka yakubaya ka na an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ko douane limanaw ko douane a bɛ dɛsɛ bolo ka bi dɛ a bɛ dɛsɛ bolo yɛrɛ de kan sabu ko ni san daminɛ in lajɛ k'a daminɛ san 2022 in fo ka na bila an bɛ don min na ko bi douane ko don o don dɔ de bɛ bɔ a ka sɔrɔ la ka taa fɛ ja min bɛ yan a n'a kuma bɛ ɲɔgɔn na an bɛna an da don a la sisan min bɛ tali kɛ l'essor ale y'a jira k'a fɔ an ka foroba cakɛla kuraw n'o ye fonctionnaire kuraw ye olu minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka foroba ca ka ɲɔgɔn dan ka o sɔrɔ u tɛna u bolo don foroba ɲɔgɔn dan na ten dɛ nka u na taa sira wɛrɛ fɛ fɔlɔ ka taa jamana ale baaraw kɛ baara minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamana kanu fasoden ɲumanya limanaw k'a dɔn jamana yɛrɛ fɛn jumɛn ye a bɛ fɔ min ma ko service national des jeunes SNJ limanaw yɔrɔ ale kun jɔra nka ni kura fiyɛra la ko kura foroba cakɛla kura minnu n'o ye fonctionnaire kuraw ye o maa 800 ni maa 7 k'olu jɔra drapeau kɛrɛfɛ u na taa ayiwa sɔrɔsiya kalan de kɛ fɔlɔ kalo 6 ka sɔrɔ ka n'u ka foroba ca baara daminɛ ni mun ye kɔrɔlen a kun dabilala nka k'a daminɛna ko kura l'essor ka kuma don le pélican an bɛna o fana lakale aw ye sisan pélican ka kuma ye mun ye bi a ko limanaw min y'an ka sugu kɔnɔnaw ye bi foyi de tɛ se ka san limanaw ko gouvernement ka bɔ makun kɔnɔ ten sa a ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ min bɛ senna bi dɔ ka se ka bɔ a la ko gouvernement k'a lajɛ a ka fɛɛrɛ a ka fu siri nin ko in na joona n'o tɛ ko bɛna se yɔrɔ dɔ la jamanadenw kana na funu ka u kana taa wolo ko wɛrɛ la pélican ka kuma don Nouvel Horizon bɛ pélican ka kuma dafa min ye jɛkulu min bɛ yen ni u k'a ma ko Front populaire contre la vie chère o ɲɛmɔgɔba anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Mariam Kone ale ye kunnafonidilaw wele kunu ka ɲɛfɔli kɛ ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma lajɛ ko maga tɛ se ka kɛ sugu foyi de la bi ko balo yɛrɛ jamanadenw sen tɛ ka balo yɛrɛ san bilen limanaw ka balo a la ko jamana minnu bɛ yen ni se tɛ u ye olu kɔni ta kɛn bɛ an sigin bɛ ka ko yɛrɛ lajɛ a bɛ taa laban jumɛn na Mariam Kone ka kuma a bɛ pélican ta dafa min ye Nouvel Horizon kelen ka kuma la ko kɔngɔ kɛlɛli mani balo ntanya kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ l'américain jamana filɛ nin ka dollar wari $32 ka o di an ka jamana ma ayiwa balo ko nasira ninnu na kɔngɔ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na l'américain ka lasigiden Denis Hankis ale y'o kuma fɔ kunu kunnafonidilaw ye min ye le soir de Bamako ye a ko cakɛda dunan don min b'an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa min bɛ tali kɛ société min n'u k'a ma ko Sahel Avion Service jamana ɲɛmɔgɔw ye kangari da u ye ka tɛmɛ ni aéroport ɲɛmɔgɔ ale ka bataki ye ko ni société min filɛ an ka jamana kɔnɔ k'u bɛ ka baara dɔw kɛ baara minnu ni a fɔraw ɲɛna joona joona u k'a jɔ baara ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ sɔrɔdasi dunan dɔw de minnu nana ka jigiyɔrɔ di u ma ka sigiyɔrɔ di u ma olu yɛrɛ de kɛn bɛ sɔrɔdasi dunan ninnu jatigi ye Mali dun bɛ lahala min na bi an ma tila Côte d'Ivoire ka finitigi maa 49 ninnu ka lahala la fɔlɔ ko société min filɛ n'u ka Sahel Avion Service
aywa kangar dara de ko aka jamana bla jona jona minye anga shara sumba ale sebeni mi be sena sisan ni wuli ka jobi ka ke ka jamana de segere ko segu hakila de ka ko anga marabulu konna la jamana de do yu kando ka fa ko jamana kuntigi ka joro akabo kosbe do ka bo ala te do rew fembe tombe jamana kuntigi ma femfe mana wuli jamana kono de mana hala nga chakeda ba minum be nyemo ko olu suwandi to jamana kuntigi de bo olu suwandi ko jamana kuntigi do ka bo reka aya fangala ti saka sega aka ke aka lafia baraka di to fanama so be ban ko yo kuma fo minye lende bana e amba kunche ni ale a fɔra k'a fɔ cɛman Iber Kulubali na ale ni mandat d'arrêt da ale kan ko a ka wele ka na jamana kɔnɔna la cɛman Iber Kulubali a fana ye jaabi di a ka wele dakan in na sariya fɛ a ko ni maaw hakilila de ko ka politiki maaw ka olu ka tanamako ta ka ɲɛsin olu ma ko ti se ka kɛ ka ɲɛta sabati jamana kɔnɔna la dɛ ko kɔni o bɛ kɛ kɔlɔlɔ de jamana ma cɛman Iber Kulubali ka kuma kɛra o ye demanaw ani ko camion ba minnu bɛ n'olu kun fan bɛ balo la tew ayiwa minnu bɛ n'u kan ka taa di an ka jamanadenw ma ko bamanjiw filɛ nin ye ka taa o camion ninnu ka tasuma bila a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ jeni k'a ban pewu o kɛra siraba min n'u kama ko RN16 demanaw o de waleya kɛra an bɛna an da don o la sisan lɛndi fana kɔnɔ min ye ni fasiri ninnu ye an b'a daminɛ ni le canard déchaîné walawalali nasiraw la demanaw a jala k'a fɔ canard déchaîné kɔnɔna la ko Mali douane n'o y'an ka finitigi minnu bɛ yen olu de ka baara bɛnnen don ka sɔrɔ yakubaya ka na an ka wagandɛba kɔnɔna la sɔrɔ bɛ se ka kɛ yakubaya fɛn cogo min na Mali douane sigilen don o de kama ko ayiwa sira min bɛ yen ni sira fiman don ni ayiwa douane de b'o ka bi a sira in selen ka jɛ halisa a ko kabi ayiwa san 2022 daminɛ ka na bila an bɛ don min na ko bi ko douane selen ka a yɛrɛ sɔrɔ nafoloko nasira ninnu na a ko juin kalo min tɛmɛna sisan canard déchaîné ka fɔ la ko douane sera ka miliyari 46 dɔrɔn u sera k'o de sɔrɔ ka na bila an ka jamana wagandɛ kɔnɔna la o dun y'a sɔrɔ min kun laɲinina o fɛ limana a kun ka ca ni o ye kosɛbɛ sabu miliyari 62 o de kun ɲinina douane fɛ juin kalo tɛmɛnen in na ko nka u ma se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ miliyari 46 juillet kalo min n'o sale filɛ nin de bana ko juillet kalo o ta ma fɔ fɔlɔ nka o kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ sɔn ka bonya n'a bɛɛ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi na Mali douane ko kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ jigin ni nafolo min ye o de ka ca k'a daminɛ miliyari 16 ka taa bila miliyari 29 na kalo o kalo i b'a sɔrɔ u bɛ jigin ni o nafolo hakɛ de ye ko kabi inspecteur général Amadu Konate ale de bɛ douane ɲɛmaaya la bi limanaw ko kabi janvier kalo san 2022 fo kana bila an bɛ don min na ko bi ko douane ka recette minnu n'o y'u ka sɔrɔw ye n'u b'o kɛ aya ko a ma deli ka tɛmɛ miliyari 30 ani a ma deli ka tɛmɛ o kan sabu février kalo yɛrɛ tɛmɛnen ko miliyari 33 u sera ka o sɔrɔ ko nka n'i y'a lajɛ a dun kun fɔra k'a fɔ miliyari 44 ka taa bila miliyari 48 na o kun ɲinina o la ka daminɛ février kalo la ka na mars kalo la limanaw douane ka sɔrɔ a jiginna kosɛbɛ ko kalo laban minnu dadara o kan ka n'a bila fo an bɛ waati min na ko sisan ayiwa douane a ma se ka a yɛrɛ sɔrɔ ka nafolo ka o min ɲinina fɛ ka na ni o ye a jala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni kalama nin ye douaniers yɛrɛ ka kuma ye dɛ hali n'a sɔrɔ u tɔgɔ ma fɔ yan olu y'a jira k'a fɔ ko douane ma deli ka nin ɲɔgɔnna sɔrɔ kolon kɛ fɔlɔ ko ka a kɛ yɛrɛ min ye a ma se miliyari 50 ma douane ka sɔrɔ cayalenba imana k'a tɛ tɛmɛ miliyari 45 kalo o kalo k'a sɔrɔ dun ko a kun bɛ se ka kɛ mun ye o ye k'a fɔ an ka minɛnw bɛ bɔ port minnu na ka na i n'a fɔ Dakar port Nouakchott ani Abidjan minɛn minnu bɛ bɔ yen ko minɛn ninnu kɔni bɛ na de kelen kelen ani hali taji minnu bɛ yen n'o ye pétrole n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ o kuma yɛrɛ tɛ fɔ a jala k'a fɔ ko pétrole yɛrɛ n'a fɔra k'a fɔ douane bɛ fɛn sɔrɔ o la ko o kɔni o kɛn bɛ bi foyi tɛ ka sɔrɔ o la minɛn minnu yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ bɔ Nouakchott port ni Dakar ni Abidjan port la ko o yɛrɛ o fana ka dɔgɔn kosɛbɛ
min ye Amadou Konate ale fɔra maa min kɔ n'o ye Mahamɛd Dukara a yɛrɛ n'o bɛɛ lajɛlen kalan kelen kɛ o bɛɛ lajɛlen ENA kɛ limana ko Mahamɛd Dukara yɔrɔ ale kɔni maa bɛ se k'a fɔ ale ma ni ɲɔgɔnna wale kɛ k'a fɔ de ko douane ka wari min n'o ɲinina fɛ kalo o kalo ko ale kɔni ta limana maa bɛ se k'a fɔ ani Amadou Konate ta tɛ kelen ko da ɲɔgɔn a bɛ na ni ko la nɔgɔ in kan limana ko min filɛ nin ka kɛ nin ye olu bɛ se ka da ɲɔgɔn ma sabu ni Mahamɛd Dukara ale min ye douane ɲɛmaaya kɛ ka kɔn Amadou Konate ɲɛ ko n'i y'a jateminɛ kalo o kalo Mahamɛd Dukara ale ka wari sɔrɔlen limana ko a kun tɛ jigin miliyari 75 dugumana la yɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko kalo o kalo n'a ma yɛlɛ ni miliyari 14 i b'a sɔrɔ a bɛ faranga kɛ miliyari 18 ko o n'a ɲɔgɔnna caman n'a fɔra k'a fɔ bi tiɲɛna jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ nka ko douane a na kɛ fɛɛrɛ yɛrɛ de tilalen don a bolo bi min kɛmɛ sababu ye limana sɔrɔ a jigilen don fo k'a fɔ a jiginnen don ja min bɛ yan o b'o sɛbɛntiya ja in bɛ ka mun fɔ limana an ɲɛ bɛ cɛ dɔ la nin na kɛ minisiri ye douane ɲɛmaaba ale yɛrɛ sigilen don limana a ka biro kɔnɔna la sigi bɛ siège-ba in kɔnɔ a wɔsilen don dɛbɛ min ye minisiri ye a y'i kanto a ma a ko e ma tila fɔlɔ i ka minɛnw cɛli la i ka sigiyɔrɔ labɛn joona maa min kan ka i nɔna bila a ko munna n bɛ se k'a dɔn i bɛ nin kuma in fɔ kun jumɛn de la minisiri ko a ma sabula e m'a ye k'a fɔ ko douane e min b'a ɲɛmaaya la k'a fɔ ko i tɛ baara yɛrɛ ɲɛdɔn fiyewu walima baara yɛrɛ baara kan ka kɛ ka se kundama min na e ma se k'a kɛ ka se o la ni o ɲinina e fɛ n'e ma se k'o kɛ i tɛ sigiyɔrɔ labɛn ka bila maa min kan ka na i nɔ na limana o kuma in a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ canard déchaîné ni o bɔra yen l'essor bɛ yan limana l'essor kumana l'essor ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye bi a ko Mali foroba cakɛla kuraw n'o ye fonctionnaire kuraw ye minnu bɛ yen kɔsan in na ni ala ye garijɛgɛ di olu ma u ka Mali foroba ca a sɔrɔ a jarala k'a fɔ ko waleya dɔ tun bɛ yen o tun bɛ kɔrɔlen nka a kun dabilala o ye service national des jeunes n'o ye SNJ ye limana SNJ baara kun jɔra nka furanjɛla fanga a filɛ nin ka na ni kura fiyɛ a la o de la ayiwa min y'an ka foroba cakɛla kura minnu bɛ yen ni olu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka kɛ ayiwa foroba cakɛlaw ye ko u bolo tɛna don baara la fɔlɔ dɛ nka u bɛ taa kalan wɛrɛ de kɛ ka dɔ fara u ka dɔntaw kan o tɛ dɔwɛrɛ ye service national des jeunes yɔrɔ ale bɛna fɔ sɔrɔsiya kalanyɔrɔ de ko SNJ min ye kunungo ayiwa an ka foroba cakɛla maa 800 ni maa 7 minnu bɛ yen ni ala ye garijɛgɛ di olu ma limana a jala k'a fɔ olu de bɛna taa ni kalan in kɛ kunungo minisiri min bɛ yen n'o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ ani hadamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman ani an ka foroba cakɛlaw minisiri ɲɛma ni a tɔgɔ de ko madame Jawara Awa Paul Jalo ale tun bɛ kɛnɛ ka ye ni minisiri 2 olu de ye nin baara in kurumuka ye limana o yɔrɔ min bɛ yen ni o ye service national des jeunes dagayɔrɔ ye Jikɔrɔni Para a jala k'a fɔ foroba cakɛla maa 800 ni maa 7 u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka ye wa ko u bɛna taa kalo 6 o kalan de kɛ n'o ye sɔrɔsiya yɛrɛ kalan ye yɔrɔ service national des jeunes hakilila jiginna ale laɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sariya de y'a fɔ n'o ye loi numéro 2016-038 min taara jouer kalo tile 7 san 2016 jamanaw ka ni kura fiyɛ nin cakɛda in na a ka se ka a ka baara daminɛ o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa ye sifinnakaw n'a ma ɲɛ ko ayiwa jamana kanu o kan ka don i la i kan ka kɛ maa ye jamana kan ka baara labaara cogo min na jamana kanu ka don i la ani jamana ɲɛtaga e ka kɛ o maa ye seko ni dɔnko fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ se ka kɛ jamana ka sɔrɔda ye ko jamanadenw kan ka taa u jɔ o jɔyɔrɔ de la service national des jeunes ale b'o baara siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ foroba cakɛla kuraw olu sɔrɔla olu kan ka tɛmɛ nin sira kelen in de fɛ min ye minisiri min bɛ n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Agatayɛr ale ye kuma ta a ko nin baara in man ka kɛ tulonkɛ ye bilen sabu ko a bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min bɛ yen n'o b'an ka foroba ca kunna sabu ko ɲɔgɔndan min kɛra foroba ca la ɲinan jamana a kɛra jɛlenya yɛrɛ de kɔnɔna la sabu a jala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu kun y'u kanbɔ a bɛ se maa 263 ani maa 677 olu la musolakaw la maa 32 ani maa 912 olu de y'u kanbɔ nka nin maa baden na limanaw maa 800 ani maa 7 ala de ye garijɛgɛ di olu ma olu la
muso 200 ani 81 o bɛ olu cɛla limana ko ninnu de bɛna taa ayiwa bafo segu kaw fɛ yen nɔ ka taa kalo 6 kalan kɛ sɔrɔsiya kalan u bɛna t'o de kɛ i n'a fɔ n'i ye sɔrɔsiya n'i bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya la limana i bɛ kalan minnu kɛ dɛ n'o ye formation de base u ko min ma ko CI u bɛna taa o de kɛ wa sɔrɔsiya kalan u b'o kɛ jamana yɛrɛ kan ka bonya cogo min na jamana kan ka don bɛrɛ la cogo min na n'a fɔra k'a fɔ i bilala ca la i kan ka kɛ yɔrɔ sɔrɔsiya la n'i ka ɲɛmɔgɔ ko nin kɛ i b'o de kɛ wa o de bɛna taa o kalanw de bɛna taa kɛ u kunna u ka se k'a dɔn jamana yɛrɛ ye fɛn min ye ani jamana yɛrɛ kan ka taa taabolo minnu fɛ u kan ka kɛ sababu ye jamanaw ka jamana sankɔrɔta u man ka kɛ sababu ye ka jamana ka ale jigi min ye u la maa dɔ bɛ yen n'o ye ale ye garijɛgɛ sɔrɔ ko in na ale kɔni ko nin ko in diyara ale ye sabu n'a ma ɲɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ hakilila de ye malikura jɔli ye ko o y'ale hakilila ye service national des jeunes ɲɛmɔgɔba colonel Cɛmɔgɔ Kamara ale ko nin baara in tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw sera ka nin wuli k'a jɔ n'o ye service national des jeunes ye fɛn don min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw olu na jamana a dɔn k'a dɔn nakari ka sɔrɔ ka jamana baara kɛ n'o tɛ ka foroba ca sɔrɔ ten ka wuli ten ka t'i sigi bureau sumalen kɔnɔ o kɔni o dabilala pewu l'essor ale ka kuma do ni o bɔra ye limana le pelinkan a bɛ yan a kuma na pelinkan ko an tɛ kuma min ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la sisan wa limana jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ k'u sigi k'u daden ka ni gɛlɛya baden lajɛ foyi tɛ se ka bɔ a la o tɛ ka kuma nka fɔ n'a kɛra kuma dɔw la u bɛ bɔ ka bagabali dɔw kɛ jamana kɔnɔna la ko commerçants k'a lajɛ u ka dɔ bɔ sɔrɔw la u n'a ɲɔgɔnna caman nɔ tɛ k'a fɔ de ko fɛn bɛ ka bɔ sɔrɔ la wa pelinkan ko don o don n'i ye an ka jamana lajɛ i b'a sɔrɔ don o don dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan ka taa fɛ o de la damatɛmɛ sɔngɔ yɛlɛ min bɛ yen bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ i mana taa fan o fan i b'a sɔrɔ foyi tɛ yen ko min bɛ se ka maga bi o de la n'i y'a lajɛ a bɛ tile damadɔ bɔ sisan min ye gɛlɛya ye limanaw ko an ka balo ka daminɛ sukaro tulu a n'a ɲɔgɔnna caman balo minnu bɛ yen n'an b'a san sugu kɔnɔna la limanaw a bɛɛ lajɛlen bɛ yen dɔ fara bɛ minnu sɔngɔ ka bi ko hali n'i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la n'o ye taama sira ye pase min n'i b'o sara limanaw ko dɔ fana farala o sɔngɔ kan kɔsa in na nin ye o siɲɛ 2 yɛrɛ o bɛ kɛ k'a sɔrɔ nin bɛ ka kɛ limanaw ko min ye tajiw ye dɔ fana fara bɛ o sɔngɔ kan nin fana ye o siɲɛ 2nan ye ko an na se ka to nin gɛlɛya kɔnɔ gouvernement kɛmɛ k'i sigi ka nin ɲɔgɔnna gɛlɛya lajɛ hali n'a sɔrɔ la a bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ nka anw ta e ko bolofa t'anw ta in na yan limana pelikan y'a jira k'a fɔ ko nin ye dabalibanko de ye gouvernement kɛmɛ k'i sigi k'a lajɛ hali n'a sɔrɔ la kuma bɛɛ direction générale du commerce et de la concurrence yɔrɔ kɔsa in na ale bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ ko fɛn fɛn bɛ yen ko dɔ bɛ ka fara sɔngɔ kan ko ayiwa gouvernement jɔlen don a jɔyɔrɔ la k'u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a la k'a sɔrɔ dun limana kuma in bɛ ɲini ka kɛ kuma gansan de ye pelinkan ka kuma la bi a ko a bɛ ɲini ka kɛ dɔndɔrɔni dɔngɔma ye limana n'i ye fɛn fɛn kɛ e tɛna k'a la kɔlɔlɔ ye a ko e ka sugaro yɛrɛ lajɛ ko sugaro tɛ ka se ka sɔrɔ hali an ka butigiw kɔnɔna la kuma tɛ sugu kɔnɔnaw ma bi sugaro bɔrɛ n'i ko k'i b'o san k'i b'o détaillé k'o feere bɔrɛ 7,000 ani 600 o ye kilo 50 ye ko a kilo yɛrɛ 150 yɔrɔ dɔw la 160 yɔrɔ dɔw la n'o bɔra yen nɔ Bamako yan o y'o ye nka n'i bɔra Bamako yan ka taa ko i bɛ taa yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ sugaro kilo i b'a sɔrɔ 200 yɔrɔ o ma nɔgɔn limana a jala k'a fɔ o mana bɔ yen tulu yɛrɛ tulu min n'o litiri 1 tun bɛ feere 160 bi o bɛ 300 la min ye nɔnɔ min fana bɛ yen n'o kilo o tun bɛ feere n'i ye jateminɛ kɛ 300 o fana bɔra ka na kɛ dɔrɔmɛ 600 ye o bɔra yen nɔ limanaw ko essence yɔrɔ o kuma yɛrɛ tɛ fɔ i b'a sɔrɔ essence dɔ farala o sɔngɔ kan o kɛmɛ sababu ye bi maaw yɛrɛ ko n'i ko i bɛ taji yɛrɛ ta k'i bɛ maaw ɲɛ ci ɲɛnabɔ n'a ye limanaw ko a bɛ ɲini ka kɛ kɔlɔlɔ ye sabu taji litiri 1 bi a kɛra essence ye o ko dɔrɔmɛ 200 yɔrɔ dɔw la gasoil dɔrɔmɛ 190 o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ Bamako ni Kayi cɛ ko dɔ fana farala ayiwa pase kan yɔrɔ pase ale tun bɛ 2,000 ni 400 na bi dɔ farala o kan o kɛra 2,000 ani 800 nin b'a jira k'a fɔ kalo 3 kɔnɔna la limanaw min farala pase kan Kayi ni Bamako cɛ a bɛ se dɔrɔmɛ 800 ma
ko bibina ma tse ka to ni gɛlɛya kɔnɔna la ko ni sirabaw an ka dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ni Sikaso o tun bɛ 1400 o kɛra 1600 ye Segu ni Bamako cɛ o sira min yɛrɛ n'o bɛ boli kosɛbɛ ko tun bɛ dɔrɔmɛ 800 na kɔsa in na dɔ farala passe kan o kɛra 1100 ye limanaw ni n'a ɲɔgɔnna caman waati yɛrɛ kama ko an bɛ ni kɔlɔlɔ min kɔnɔna la bi tiɲɛ yɛrɛ la a jala k'a fɔ hali ni bɛ bɔ jamana kɔ kan ka taa dugu wɛrɛw la misali la ni bɛ bɔ yan ka taa Abidjan limanaw ko Bamako Abidjan o tun bɛ 6000 la o kɛra 7000 ye ni bɛ bɔ yan ka taa Conakry o fana tun bɛ 6000 la o bɔra 6000 la ka kɛ 6600 ye limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la direction générale du commerce et de la concurrence k'a bɛna fɔ a tɛ jamana in gɛlɛya dɔn dɛ sabu a kɛmɛ k'i da de ka nin ko ninnu lajɛ cogo min na a bɛna fɔ a tɛ gɛlɛya in a t'a kalama min bɛ kuma in dafa o ye Nouvelle Horizon ye limanaw Nouvelle Horizon ko kuma min fɔlen filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ de don sabu jɛkulu min bɛ yen n'u kama ko Front populaire contre la vie chère o ɲɛmɔgɔ ye anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Mariam Kone ale ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ ko in na a ko ale bɛ kunnafonidilaw fo kosɛbɛ a ka kuma daminɛ la sabu n'i y'a mɛn olu bɛ kuma o kuma fɔ n'a bɛ lase jamana kunnafonidilaw olu de bɛ a lase a ka kuma daminɛ kɛra o ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi Front contre la vie chère min ni o y'u ka jɛkulu ye kaba sigira sen kan san 2 bi olu ma sɛgɛn u ma ɲinɛ jɛrɛ tɛ jɛrɛ ye kunnafonidilaw kunnafoni tɛ kunnafoni ye limanaw ka wuli ka jɔ kɛ ka taama kɛ ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la gɛlɛya bɛ yen bi nasansegi yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya b'a kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ an kun kɛmɛ ka baga CEDEAO ma k'o ye embargo bi an kan limanaw embargo wulila sa o nka min nana fara gɛlɛya kan o juguyara hali embargo waati la ko bi na jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛ walima Mariam Kone yɛrɛ ka kuma la k'a bɛna fɔ fɛɛrɛ de tɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo bi ka nin gɛlɛya in k'a kunbɛn ni fɛɛrɛ t'u bolo wa olu Front populaire contre la vie chère fɛɛrɛ b'olu bolo dɛ fɛɛrɛ 4 b'u bolo u y'a jira k'a fɔ fɔlɔ ye mun ye minnu bɛ yen ni olu kɛn bɛ jagokɛla kelenw ye ni fɛn bɛɛ tun bɛ u bolo limanaw ko ka minɛn ta na jamana kɔnɔ u k'a lajɛ u k'u bɔ a la filanan ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen n'o de ye an ka minɛnw bɛ mara yɔrɔ min na n'o ye entrepôt n'a ɲɔgɔnnaw ye u k'a lajɛ u ka o fana gɛlɛyaw lajɛ sabanan fɛɛrɛ ye mun ye Front contre la vie chère bolo o de ye k'a fɔ balo minnu bɛ yen ni o maralen don maaw bolo u ka magasin kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ ko balo yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la u ka taa u maaw kama u ka balo sama ka bɔ limanaw ko minnu bɛ yen ni olu bɛ gɛlɛya de kɔnɔ n'a gɛlɛyara ka sɔrɔ ka balo bɔ o dɔ bɛ tali kɛ ɲɔ ni malo kaba ani fini n'a ɲɔgɔnnaw limanaw o de mara bɛ maaw bolo gɛlɛya yɛrɛ kama u t'a bɔ nka gɛlɛya mana juguya u bɛ tila k'a bɔ k'a feere maaw ma Mariam Kone ko nin n'a ɲɔgɔnna gouvernement bɛ se ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa maaw bɛ se ka ayiwa gɛlɛya in ka dɔ bɔ a la cogo min na n'o tɛ ko nin gafe in kɔni b'olu bolo ka di gouvernement ma k'a lawaleya n'o tɛ an filɛ danga min na nin a ma nɔgɔn dɛ limanaw gɛlɛya min filɛ an dala nin ye n'o ye baloko gɛlɛya ye lamɛrikɛn jamana ko a y'i kɔfilɛ Mali la Nouvelle Horizon ka kuma la bi ko kunungo ayiwa lamɛrikɛnw ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Denis B. Hankis a ye kunnafonidilaw wele ka nin kunnafoniya duman in di sabu ko lamɛrikɛn jamana ayiwa baloko gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi n'a fɔra k'a fɔ Russie jamana yɛrɛ de nɔ ye o ye u ka fɔ la ka se ka o kunbɛn lamɛrikɛn jamana ko k'ale ye $32 wari la k'o di Mali jamana ma walasa ka se ka balo kunbɛn Denis Hankis ka kuma la tiɲɛ yɛrɛ la ko maa tɛ se ka i sigi ka nin gɛlɛya in lajɛ sabu Russie ni Ukraine ka kɛlɛ o de kɛn bɛ ka diɲɛ sigi gɛlɛya bi ko balo fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ayiwa ko balo ninnu a sɔrɔli kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Mali ta kun kɛra la kɔlɔlɔba de sabu Russie ni Ukraine ka kɛlɛ kun bɛ waati min na o y'a sɔrɔ ayiwa CEDEAO ka gɛrɛntɛ o bɛ an da la yɔrɔ o kɛlɛ yɛrɛ ma ban fɔlɔ CEDEAO ka embargo wulila hali an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔna la an bɔra k'a kuma fɔ sisan limanaw Denis Hankis min ye USAID tɔgɔ la olu de bɛna jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka min ye nin nafoloba in limanaw a bɛ bɛn miliyari 2 ani murumuru n'i y'o ta limanaw dolari wari la ko yɔrɔ USAID yɛrɛ a bɛ nafolo min di Mali ma a ka ca kosɛbɛ balo ni dɛmɛ nasiraw la min bɛ tali kɛ balo min n'o bɛna di sisan nafoloko la limanaw a bɛna caya kosɛbɛ o n'a kɛ sababu ye an ka dugawu kɛ u ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya in na n'o tɛ ko bɛ ɲini ka gɛlɛya dɛ Nouvelle Horizon ale ka kuma don min ye le soir de Bamako ye an bɛ don ale kɔnɔna la limanaw soir de Bamako kuma na
soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u k'a ma ko Sahel Avion Service ni cakɛda ye min ni a na kɛ bɛnkan kun b'a ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ nka bɛnkan in a bɛ n'a fɔ Sahel Avion Service a bɛ ka bɛnkan in bɔrɔtɔ de k'a sababu kɛ mun ye Mali bɛ lahala min na bi lahala in bɛɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ kunna mina na ko kangarida de don ka ɲɛsin u ma wa tile 3 o de dira Sahel Avion Service ma ko yɔrɔ an ma tila min bɛ tali kɛ kodiwarikaw ka finitigi maa 49 min ni olu minɛna Mali la yan o kuma ma ban fɔlɔ a jiralen don k'a fɔ Sahel Avion Service n'u kama SAS ko bɛnkan dɔ tun b'a ni Mali cɛ a fɔra k'a fɔ n'u nana u bɛ se ka yamaruya min dilen don u ma o de ye ka guwaw jɔ walima ka yɔrɔw dilan MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu kan ka na o b'olu bisimila o yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka a nana ye k'a fɔ Sahel Avion Service k'an yɛrɛ ta kɛmɛ sojɔ de ye ka min ye sɔrɔdasi dunan fɛn fɛn bɛ na ka olu mara o so ninnu kɔnɔ walima ka kɛ olu jatigi ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jirala k'a fɔ bi Mali dun bilama jamana janto yɔrɔ la o kɔrɔcogo ka ɲi jamana ɲɛmɔgɔw filɛ nin ka bataki de kɛ aéroport du Mali o ɲɛmɔgɔba ale ka bataki de don k'a fɔ Sahel Avion Service ye ko tile 3 dilen don u ma u bɛ nin baara min na dayɛlɛ ten min ka di min ye u ka don o dabila la Sahel Avion Service yɛrɛ tile 3 dira ma limana a ka ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu bɛna an ka jamana kɔnɔ olu bisimilali a ka o dabila ka ban kuma la limana o min ye le soir de Bamako ye ale ka kuma don yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a jiralen don k'a fɔ ko an ka sariya sunba min n'o ye constitution ye yɔrɔ ale baaraw bɛ sen na sisan min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ n'o ye commission de rédaction ye ale bɛ wulikajɔ la ka jamanadenw sɛgɛrɛ a jirala k'a fɔ a ye taama dɔ kɛ an ka marabolow i n'a fɔ Kayi Segu Mopti Gawo ayiwa o marabolo ninnu ani Kulukoro mara fo ka taa se Joyila Nara ani Buguni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ani Bamako dugu kɔnɔna la yan ko maa minnu bɛ yen ni olu kuma ɲɔgɔnyana dɔw ka hakilila bolila jamanakuntigi ka fɛla de kan n'a ma ɲɛ ko jamanakuntigi kura bɛ sigi ko jamanakuntigi yɛrɛ a bɛ n'a fɔ baaraw ka ca a yɛrɛ bolo yɔrɔ n'a mana sigi san 5 de bɛ d'a ma o y'an ka sariya sunba min b'an kunna sisan o de b'o fɔ wa a ti d'anw ma ko an ka jamana kolatigɛ cakɛdaba fɛn fɛn bɛ yen n'o institution ye i b'a sɔrɔ olu dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu de bɛ sigi jamanakuntigi fɛ wa n'a fɔra k'a fɔ ayiwa olu bɛ sigi jamanakuntigi fɛ a ka lajɛ dɔ ka bɔ o sira ninnu na jamanakuntigi kana kɛ i n'a fɔ kuma bɛɛ ale de bɛ maaw sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la premier ministre u y'o ta o tɔgɔ ma ko ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita yɔrɔ ale ka waati la ale ye premier ministre 6 a y'o de sigi a ka fanga kɔnɔna la san 6 kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi hali n'a ka d'a ye a kan ka baara kɛ cogo min na n'a fɔra k'a fɔ kuma bɛ yɛlɛma yɛlɛmani o bɛ don ko la a ka di ye hali ka baara kɛ cogo min na a ka di ye laɲini min ka k'a la o tɛ se ka k'a la ko a ka kɛ premier ministre min n'o bɛ sugandi jamanakuntigi fɛ a kana tɛmɛ 2 kan wa a ka waati min n'o bɛ d'a ma a ka lajɛ n'a ye fili kɛ o waati la a ka kɛ i n'a fɔ jamanakuntigi a ye layidu min ta a bɛ fɛ ka layidu in bɔrɔtɔ ko min bɛ latɔ an na sariya ɲɛma o ka latɔ an na a ka se k'i tilen n'a fɔra k'a fɔ jamanakuntigi to mɛ ten min ka d'a ye a b'o kɛ fɛn fɛn mana ja ale de bɛ finitigiw ɲɛma chef souverain des armées ale de b'an ka kiiri tigilamaw ɲɛma président du conseil supérieur de la magistrature a n'a ɲɔgɔnna caman jamana ko jamanakuntigi dɔ ka bɔ a yɛrɛ ka fɛlaw la ten n'o tɛ ko ayiwa jamana ko bɛɛ ka to maa kelen bolo tiɲɛ don i ye jamanakuntigi nka i kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ soir de Bamako an b'a kuncɛ ni min ye teliya la jamana o ye Cɛma Hubert Kulubali ale ka lahalaya ye ko Cɛma Hubert Kulubali a na kɛ a kumana waati min na a fɔra k'a fɔ mandat d'arrêt dara a kan a ko jaabi la ko nin minisiri kɔrɔ in min n'a tun b'an ka finitigiw kunna a ko n'a fɔra k'a fɔ ko Mali politikimaw ka kɛ kuma bɛɛ ka tanama ko ta ka ɲɛsin u ma ko maaw hakili la k'o de bɛ se ka kɛ ɲɛtaga ye ko o bɛ kɛ gɛlɛya de ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Cɛma Hubert Kulubali ka kuma la n'i y'a dan ale ma sariya k'a ka baara kɛ nka a kana kɛ ko politikimaw olu de ka kɛ mangoni ye jamana kɔnɔna la jamana a bɛ dansigi kɛ
kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min lakale ka bɛn ni waati l'indépendant ka kunnafoni ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ ko lakale aw ye o kuma an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni la kumaba minnu ye maliweb.net sanfɛla la o de ye nin ye ni ala ma an ka jɔnya jɔn an na a kan an bɛɛ kunnafoni